assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw mana kɛ baara o baara la an b'a fɔ ni silamɛya foli ye n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aw ka jɛmukan mandi sanfɛ ni o de ye fasojɔ kɛnɛ ye aw ka jabaranin kan Pinal TV i n'a fɔ laadalako la jɛmukan in sigi o sigi an bɛ wele bila maa dɔw ma ni olu ka se ka jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ bi an ye ci bila an ka funankɛnin dɔ ma maa min ni a cɛsirilen don kosɛbɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo min na ni an k'ale ma ko Aziza Traoré. Aziza, assalamu alaikum. Ne b'a fɔ de ko Shalom. Shalom. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ok, salam. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen, Amala. Jamana taabolo. Bon, an kɔni bɛ ka mɔgɔw kunnafoni jamana taabolo kura kan. Mais sira kɔni ma ta fɔlɔ halisa. Ok, Ala ka dɛmɛ kɛ. O kuma na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo yanni an ka don jɛmukan in kɔnɔna na aw ka jabaranin sanfɛ ni o de ye Pinal TV ye. Jɛmukan man di ni o ye fasojɔ kɛnɛ n'a bɛ sigi aw ye sibiri o sibiri nɛgɛ kanɲɛ 17 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 18 o tana ma gosi sanga 30 an bɛ sigi n'o ye an ka invité ye an ye ciya bila an ka funankɛnin ma n'o ye Aziz Traoré. Aziz, an ye wele bi juguman tɛ an ka se ka jɛ ka kuma i n'a fɔ i yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ mun kɛ n'o ye an ka kanw kɛlɛ ye bi bi in na ni a ta k'a lajɛ an ka kanw bɛ kabini bila kote kabini lawale nka hali bi an ka kanw ma se ka don ba la an ka kalanyɔrɔw kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ an ka denmisɛnnin minnu bɛ yen ni olu ye hali an ka kan fɔ u bɛ gɛn ka bɔ kɛnɛma walima wari hakɛ dɔ bɛ yen u bɛ f'u ɲɛna k'u k'o sara ka d'a kan u ye an ka kan min fɔ kalanbolo ninnu kɔnɔna na olu bɛ ka ne tɔɔrɔ kosɛbɛ Aziza. Donc an y'a ye cɛsirilen n'i ye réseau ta k'a lajɛ bi i bɛ kɛlɛ mun na jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama n'o ye an ka kan kalanni ye ani an danbe bɛ se ka segin an ma cogo di i bɛ olu kɛlɛ minnu kɔnɔna na o kama an y'i wele i ka se ka na an ka jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ mais kun jumɛn bɛ ka na ni o ye walima kun kelen jumɛn kama kabini jamana in y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta don min na fo bi san 1000 ani 960 n'an ko ma 1960 fo bi an ka kanw ma se ka ladon ba la kun jumɛn kama Aziza? N bɛ Pinal TV lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ fo ka taa bila Mali kɔ kan foli senna min bɔyɛnnen don a ye n wele a diyara n ye kosɛbɛ halisa Ala k'aw ka jabaraninso lataa ɲɛ kosɛbɛ amina ya rabi ka baara la amin amin. I ka ɲininkali diyara n ye yanni n bɛ don kuma kɔnɔ mɔgɔw k'a dɔn kelen ne ye science de kalan kɛ n'o ye lɔnko ye n'o ye diɲɛ mansimafɛnw na a fɛn ninnu hakilinaw dilanyɔrɔ an ka kalan yɛrɛ bɛnnen don yiri ma kosɛbɛ n'o fɔ ko theoretical physics. Maintenant i ka kuma na i ko kabi Mali ye yɛrɛma hɔrɔnya ta wa ne ka faamuyali la n b'a fɔ kabi Mali ye farikolo yɛrɛma hɔrɔnya ta Mali farikolo de bɛ yɛlɛma hɔrɔnya la mais hakili bɛ jɔnya la halisa. Hakili bɛ yɛlɛma hali bi. Donc hakili bɛ jɔnya ni jumɛn ye? Farikolo i b'o minɛ k'o siri ni jɔlɔkɔw ye mais n'i bɛ fɛ ka maa hakili minɛ jɔlɔkɔ tɛ siri hakili la hakili tɛ se ka minɛ bolo la kumakan de bɛ hakili minɛ donc kan i ɲɛ b'a la. Donc an ka kanw ma se ka don an ka kalansow la dɔw wɛrɛ tɛ an ko jamana tɛ taa ɲɛ walikan kɔ k'i to walikan ka jamana tɛ ka taa ɲɛ ka gɛlɛn. Parce que misala ni ye école ta an bɛ taa français la an bɛ français sɛbɛnni kalan ka kan mankan kalan ka tila k'a kɔrɔ ɲini k'a dɔn i ɲɛ b'a la o ye tako 3 ye mais français denw yɛrɛ t'o kɛ ɲɛ bɛ Allemagne olu bɛ baara k'u ka kan na Italie bɛ baara k'a ka kan na donc o yɔrɔ la Europe jamanaw bɛ dancɛ bɔ n'u bɛ frontière la nka u tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ n'i taara Chine yan fan ninnu fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ baara de k'i ka kan na o de bɛ olu kofɔ o de ye olu yɛrɛ ye mais n'i nana Mali la Côte d'Ivoire ni Sénégal ninnu i b'a ye gɛlɛya bɛ yen mun na français ka don école la a ka kɛ wari sanfɛ a bɛ journal la président bɛ kuma la jamana fɛn bɛɛ bɛ k'a la a sɛbɛnlen don yɔrɔ bɛɛ dɔw wɛrɛ tɛ dɛ jamana lakodɔn sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko sariya sunba n'o ye constitution ye Mali ta sariya kisɛ 25 na a sɛbɛnlen don yen ko le français est la langue d'expression officielle ko faransikan de ye aw ka kuma kɛ kan ye min lakodɔnnen don n'o kuma ye tiɲɛ ye o kɔrɔ ye Mali sariya bɛɛ kan ka na français la kelen français de bɛ sɛbɛn Mali wari kan o de la a bɛ fɔ maliyɛnw ye k'aw ye jɔn ye mais an t'a faamu parce que a fɔlen tɛ an ka kan na le franc des colonies françaises d'Afrique o ye français fa ye an ka kiiri bɛ na français la dɔnkibaru bɛ na français de la
et en mettant école là mais français de kalan ni mo mais ke kara vaurien ke confié ka ta soro nambora o wakati la kana bila Mali be ka boli jamana mi yɛrɛ ka dɛmɛ nɔfɛ n'o ye Russie ye Russie président yɛrɛ olu ka baara tɛ kɛ français la donc o kɔrɔ olu ye jumɛn ye n'a sɔrɔ français mɛli de kunjɛya ye n'o de ye kalan ye ɔ Russie dun tɛ français fɔ donc olu kan ka kɛ kunfinw de parce que o ti français mɛn mais mun na bɛ ka boli kunfinw ka fɛn nɔfɛ donc o kɔrɔ ye anw yɛrɛ de bɛ galon kan Chine bɛ dɛmɛ di Mali ma Chine ye mɔgɔ miliyari 1 ni miliyɔn 400 ni miliyɔn 26 san o san mɔgɔ miliyɔn 10 de bɛ diplôme sɔrɔ Chine o Chine Mali bɛ tila k'a fɔ k'ale ye Chine dɛmɛ a ma ban mais bi Chine bɛ Afrique bɛɛ ɲɛ Chine bɛ baara kɛ jɔn ka kan na a yɛrɛ i ti tubabu ye abada ou bien chinois walima arabu k'a fɔ a arabu ɲɔgɔn ma walima chinois ɲɔgɔn ma walima tubabu ɲɔgɔn ma ko kunfin don ko sabula k'a tɛ maa wɛrɛ ka kan mɛn mais i b'olu kunnafoniw ye farafin de la a b'a fɔ a farafin ɲɔgɔn ma ko kunfin don sabula a ti français mɛn walima a tɛ anglais mɛn i ɲɛ bɛ gɛlɛya la donc an ka kan tɛ constitution na dɔgɔkun tɛmɛlen an bɔra ɲɔgɔn ye la kalan na n ko san 73 an taar'o la ɲɛnamaya san 73 o yɔrɔ ka kɔrɔ ni Mali yɛrɛ ni kalan ta k'a lajɛ kalanakaw cɛsirilen don kosɛbɛ n'o ye n ko kalan ye ɲɛ b'a la mais munna n ko ma se ka don école la fɔlɔ a ma français bɔ la Guinée a ma bɔ Mali la a ma se k'a bɔ Côte d'Ivoire a ma bɔ Burkina mun na fo ɲɛɲininikɛlaw de tun ka na k'a ɲɛɲini k'a ɲɛ ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ français sɛbɛnlen don sariya gafe yɔrɔ min na hali sini n'i ye n ko sɛbɛn yen nɔ constitution bɛɛ bɛ sɛbɛn ko la a bɛ kɛ e kɔnɔ k'a kun sɛbɛnlen don k'a ban assise kɛra a ma mɛn n ko mɔgɔw ye assise bɛnkan bɛɛ lajɛlen traduit k'a bɛɛ sɛbɛn ko la k'a kɛ fichier PDF ye k'a bila kɛrɛfɛ o kɔrɔ ye baara in ka teli mais Mali marabagaw tun t'a dɔn k'an ka taa ɲɛsira k'o ye kan dɔ ye u t'o dɔn Aziza mais i ye yɔrɔnin min fɔ hali n'i y'a ta k'a lajɛ bi kunun tubabukanw tun bɛ kalan an ka kalanbulon kɔnɔ nka bi anw nana ye arabukanw fana farala a kan ko kura n'an k'o ma ko franco arabe bi bi na an ka ekɔliso kɔnɔna na n'i sera niveau dɔw la hakɛ dɔw la arabukan i b'o kalan ye Allemagne bɛ ka kalan bi bi na an ka kalanbulon kɔnɔna na Espagnol bɛ ka kalan an ka kalanbulon kɔnɔna na hali chinois bɛ ka kalan chinois kanw bɛ ka kalan bi bi na an ka kalanbulon kɔnɔna na mais kun kelen jumɛn kan maa kelen minnu ye olu ta k'a don sariya gafew kɔnɔ olu ka se ka kalan kalanbulon kɔnɔ kun jumɛn kama ni olu ma se k'an ka kanw fana faraka a kan hali n'u m'a bila jɔyɔrɔ gale la a ka bila jɔyɔrɔ filanan na m'o yɔrɔ ɲɛfɔ ka nɔgɔn ka tɛmɛ Mali marabagaw lajɛ u si m'u yɛrɛ don école la caman bɛ yen u ka mɔgɔkɔrɔbaw de y'o don u tun bɛ bugɔ wɛrɛ k'o don diyagoya la o tɛ yan an tun bɛ bugɔ la ka waliko de don an kun na n'i bɛ kalan kɛ mɔgɔ ka kan na sigana foyi t'o la i b'a tigi ka tabiya kan hali o tɛ munumunu donc n'e bɛ ka kalan kɛ mɔgɔ ka kan na misaliya e k'a fɔ ko le chien k'o de fɔcogo ka fisa ni wulu ye e k'a fɔ ko je suis un homme k'o de fɔcogo cɛ ka ɲi nin ne ye cɛ ye walima an bɛ maa na donc o kɔrɔ ye e bɛ waliko de bila i yɛrɛ ta sanfɛ donc a bɛ k'e kunna ko walimɔgɔ ka fisa ni e ye o de la an ka dɔnkili dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko farafin bɛ kan in bɛɛ mɛn ko b'a jira ko farafin ye hɔrɔn ye la e y'a mɛn arabu da k'ale bɛ kan bɛɛ mɛn ko b'a jira ko ale ye hɔrɔnya arabu ka hɔrɔnya gulolen don a ka hɔrɔnya kan de la faransi ka hɔrɔnya gulolen don a ka faransɛ de la Chine ta gulolen don a ka chinois kan na mais mun na an ka hɔrɔnya bɛ taa gulon faransɛ la o de la ne ko n ko hakili bɛ jɔnya la yɛrɛma hɔrɔnya ma ta fɔlɔ donc olu mɔgɔw y'u yɛrɛ yira n'u ka kan de i b'a dɔn adamaden bɛ kɛ star ye n'i ka kan de a ma misali fitinin d'i ma Mali diinɛ laselabaw minnu ye diɲɛ yaala ni diinɛ ye u y'a yaala ka u to bɛ ka diinɛ fɔ bamanankan de la a b'u bolo arabukan na u b'a dayɛlɛma k'a fɔ bamanankan na Fally Ipupa ye dɔnkilidala de a ka stariya sɔrɔla k'a to a bɛ dɔnkilidala yɛrɛ ka kan de la Diamond bɛ bɔ fo Kenya mais a bɛ dɔnkili da u ka kan de la ma kunnafoni bɛ fɛn o fɛn yan nɔ anw ka Sidiki Jabate filɛ nin a ye Afrique de l'Ouest bɛɛ minɛ ni dɔnkili ye Iba One fo k'u y'a kama a fɔ ma ko meilleur rappeur francophone maa tɛ dɔnkilida français la seulement a bɛ bɔ francophone jamana kɔnɔ parce que français de y'a ka langue officielle et constitution ɲɛ b'a la donc n'anw ma se ka anw yɛrɛ don an ka sariya la ka anw yɛrɛ ɲini k'a dɔn ka kalan k'anw ka kan na anw tɛ se k'a fɔ ko jamana wɛrɛ de ka fɛn k'anw ta ka ɲi n'o ta ye abada o de la i b'a ye an kana dan an ka kow don ba la dɛ a tɛ se ka taa parce que anw lakodɔnnen t'an ka sariya la mais
est-ce que an bɛ ka baara kɛ n'o nanzaraka min ye o nanzaraka ye a bɛ fɔ farafinna fan bɛɛ lajɛlen fɛ yan bon yen yɔrɔ ninnu na gɛlɛya caman bɛ yen n'i ye farafinna tile b'i bolo lajɛ n'o ye Afrique de l'Ouest yen olu yɛrɛ jamana tilan bɛɛ bɛ hakili jɔnya la fɔlɔ olu si ma kunu hali Mali b'a la Mali de bɛ fɛ ka essayer k'i piripiri n'o tɛ a si ma kunu Ghana ni Nigeria ninnu olu bɛ Angleterre ka hakili jɔnya la olu m'o ɲɛ ye fɔlɔ francophone olu bɛ France ka hakili jɔnya la olu m'o ɲɛ ye fɔlɔ parce que olu yɛrɛ ɲinalen don ko France kunnafoninen don anw kan ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan o de la i b'a ye Mali la président bɛ kuma a den tɛ se k'a lakale mɔgɔ ye mais Macron bɛ kuma mɔgɔ min bɛ fo Marseille Brousse kɔnɔ den fitinin min bɛ Marseille Brousse kɔnɔ a bɛ se k'a lakale mɔgɔ ye parce que a y'a dɔn a ka président ye min fɔ o de la olu ka jamana ɲɛmɔgɔw ka kalenkan a bɛ ta ba la parce que kalenkan fɔra kan min na a seereya ka ca mais anw ka kalenkan bɛ ta kan na jamanaden fanba tɛ kan min mɛn donc a seere bɛ dɔgɔya i dan ye ka seere ninnu damu dɔrɔn a banna a bɛ yuruguyurugu a bɛ jamanaden tɔw mara donc walasa baara in ka na anw ka kan na an ka kan ka don école la fo an ka kan ka don Mali constitution na o la o y'an bɔlen a francophone ko la pewu i n'a fɔ Algérie bɔra la cogo min na i n'a fɔ Maroc bɔra la i n'a fɔ Mauritanie Tunisie i ɲɛ b'a la n'aw bɔra francophone na a bɛ bɔ colonie française fana fɛ o tɛ wari min bɛ colonie française kama i b'o dɔn cogo wa e ko k'e tɛ jɔn jamanaw fɛ jɔn jamanaw ka nafolo de ye nin ye e b'o dɔn wa? E t'o dɔn. Mali wari falen cogo filɛ nin ye k'a sɔrɔ hali i ma France k'i jugu ye yɛrɛ. Yan'an ka se wari in yɔrɔ ma Aziza hali ni an ka kanw nana don ba la nanzarakan min ni o donna an golo la n'a b'a nɛn sanfɛ an bɛ se ka b'o la a bɛ i n'a fɔ ni maa dɔ bɛ fɛ ka kuma f'i ye a b'a fɔ ko parce que o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye nga a bamanankan na o ye nga ye mais an bɛna se ka o nga ye hali ne bɛ ka kuma fɛ n b'a fɔ n ko mais n b'o yɔrɔ ɲɛfɔ an bɛna se ka tubabukan in k'o bɛɛ bila hali kira kisi ni nɛɛma b'a ye sallallahu alaihi wasallam a na kira dilen a ma n'a tun ko k'a bɛ silamɛya sariya bɛɛ cogo mɔgɔw kan yɔrɔnin kelen a tun tɛ ɲɛ a tɛ ɲɛ o ye a tiɲɛ bɛna dɔɔnin dɔɔnin de français est-ce que an taara école la première année la dɔrɔn u ye français bɛɛ dɔn an kunna la an b'a fɔ français la sisan ko alcool ou bien n ko alcool ye arabukan de armée la an b'a fɔ ko amiral n ko amiral ye arabukan de ou bien an b'a fɔ ko wari n ko wari nana arabukan de fɛ kabani min bɛ pɛrɛn-pɛrɛn a fɔ ma ko popcorn en anglais n ko popcorn bɛ français la mais n ko anglais de don laser anglais de don télé o ye latin donc n'a ma ɲɛ k'adamadenw bɔra ɲɔgɔn na aw ka kanw fana bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na o tɛ gɛlɛya foyi ye mais ne filɛ ka kuma kan min na nin a fanba fɔlen don bamanankan na hali n'a sɔrɔ tubabukan sukilen don a kɔnɔ o faamuyali ka bon ka tɛmɛ n'i y'a bɛɛ fɔ tubabukan na i ɲɛ b'a la donc wali kan ka k'i ka kan na o ye diyagoya de français ma weekend t'u ka kan na weekend tɛ anglais ya corner tɛ anglais ya t-shirt tɛ anglais ya wali kan ka k'i ka kan na ne ɲɛ tɛ o gɛlɛya yɔrɔ la Irisu bɛ baara kɛ n'u ka kan ye mais Irisu b'a fɔ téléphone ma de ko téléphone o b'a fɔ bamuso ma ko mama e b'a faamu cogo di u b'a fɔ radio ma ko radio o traduit kun français b'a fɔ ko le radar mais radar ti France ka kan ye donc wali kan ka sogi an ka kan na o ye diyagoya de parce que mécanique quantique la o ye science yɔrɔ dɔ ye quoi o ye physique pure yɛrɛ ye yɔrɔ dɔ b'a fɔ ma ko Poisson bracket misala sisan ne tɛgɛ ninnu filɛ ka ɲɔgɔn minɛ tuguda de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o a bɛ n'a fɔ n'i ye Mali ni France ta yɔrɔ jumɛn kɛlen don ka Mali ni France kulo ɲɔgɔn na c'est la langue wari tɛ an tɛ wari kelen don kanko in don golo tɛ an golo tɛ kelen ye kelen tɛ mais munna France jijalen don Maliko la parce que France kunnafoninen don Maliko la ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ kan sabula kunnafoni bɛ fɔ France de ka kan na a kɛra armée ye o a kɛra kiri ye o a kɛra kɛnɛya ye o Mali fɛn o fɛn hali n'i ye fulaw yɛrɛ ka seko ni dɔnko ta ani dɔgɔnɔw ta ka taa n'a ye ka taa an ka zoo la musée national la a gabakuru tɔgɔ sɛbɛnlen don français la i bɛ taa sɔrɔ gabakuru bɔra e yɛrɛ ka dugu la mais e yɛrɛ bɛ n'i jɔ k'a lajɛ i tɛ se i bɛ tunun a kɔnɔna na i yɛrɛ fa dugukolo kan fili de don dɔwɛrɛ tɛ sabula kan in de bɛ Mali constitution na ko kan in b'an ko fɔ o ye nkalon de n'i dun ye nin wagati ninnu fana lajɛ a bɛnnen don waati min an ko ko France commandant bɛ yen maa min commande ye halisa i jalen don ka duloki kɔ la k'i t'o bila Mali yɛrɛ de kan k'a dɔn ka France bila France kelen tɛ ka Mali minɛ Mali de kelen don ka France minɛ cogo di mais Mali ko k'ale ye yɛrɛma hɔrɔnya ta e ye yɛrɛma hɔrɔnya ta k'i kɛra yɛrɛma hɔrɔn ye ne hakili la i b'i ka hɔrɔnya kan de fɔli daminɛ depuis o waati Timor Leste ye indépendance ta 2002 maa dɔn kɔni sisan de o tɛ mais a ye indépendance ta ka bɔ Indonésie bolo dɔrɔn Indonésie ka kan la est-ce que o ko ninnu bɛ se ka sabati ni tɛgɛden ɲɔgɔn ma tɛ wa ka jɛ ka kɛ jabajɛrɛ jɛkulu kelen ye
Samakulu filɛ nin ye ɲɔgɔn kɔ u bɛ kan kelen de fɔ donc walasa aw ka kɛ kulu ye fɔ ka kuma kan kelen misali la sisan n'an bɛɛ tun bɛ baara kɛ bamanankan ni jamana ɲɛmɔgɔ ko ko n go 100 sigila ni 100 y'a lamɛn i bɛ taa sɔrɔ 80 y'a faamu o 80 tɛ dɛsɛ ka tɔ 20 labɔ a kalama tɔ 20 ye jumɛn ye maa minnu bɛ yen ni bamanankan mɛnli ka suma u bolo walima ni min ninnu t'a mɛn mais ni président ko français la bi ko n go 100 sigila ni 100 y'a lamɛn 20 de b'a faamu 20 bɛ dɛsɛ ka 80 kunnafoni donc Mali bɛ to popako la a bɛ taa kow bɛ kɛ jamanadenw tɛ bɔ a kalama o de la jamana cakɛdaba bɛɛ feerela mɔgɔw ɲɛna ma mɔgɔw bɔra min kalama dɔrɔn ni k'i bɛ taa kula a fɔ nin tɛ jamana ta ye i ɲɛ bɛ gɛlɛya la donc walasa aw ka ɲɔgɔn minɛ f'aw ka kan kelen fɔ n'i ye sɛgɛ ni sɛden kɛtɔ ye ka kan kelen fɔ dɔrɔn a bɛ fɛ k'a dun donc ni y'aw ni faransi kɛtɔ ye ka kan kelen fɔ faransi de bɛ fɛ k'anw dun donc anw yɛrɛ de kan k'o dɔn ka faransi ka kan bɔ yen k'an yɛrɛ ka kan ta mais i man'i ka kan ta cogo o cogo walikan minnu bɛ yen n'u lamɛnlen don kosɛbɛ diɲɛ kɔnɔ i b'o dɔ d'a kan n'an ye bamanankan ta an ka anglais d'a kan o la an bɛ bɔ bamanankan na dɔrɔn an bɛ taa anglais la mais n'a fɔra k'anw de bɛ bɔ bamanankan na ka taa français la ka sɔrɔ ka bɔ français la ka taa anglais la o ye sira saba tagama de o ye retard de Chine bɛ bɔ mandarin na a bɛ taa anglais la Russie bɛ bɔ russien na a bɛ taa anglais la mais an bɛ bɔ bamanankan na ka taa français la ka bɔ français la ka taa anglais la kunnafoni duman dɔ yɛrɛ fɔra an ɲɛna tile filanin na ko Google kɛlen don ka bamanankan don a ka fɛnw na donc i dan ye dɔrɔn Nations Unies la sisan Choguel mankan tɛ bilen ka taa kuma français la a ka taa fɔ bamanankan na dɔrɔn aw bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma mɔgɔ min bɛ bɔ Angleterre a bɛ traduit good morning everyone an ka masakɛ dɔ tun bɛ yen an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka lahara sɔn suma ye n'o ye Amadu Tumani Ture ye hali n'a kɛra kalo kɔnɔ siɲɛ kelen a tun bɛ ciya bila Sisolo ninnu ma u bɛ jɛ ka sigikafɔ dɔw kɛ nka u tun b'a kɛ bamanankan na ni masakɛ bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛ ten Macky Sall ninnu b'a kɛ ten kalo o kalo siɲɛ kelen journalistes bɛ na u bɛ jɛ ka sigikafɔw kɛ nka a bɛ kɛ wɔlɔfɔkan de la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tata t'a la baara minnu kɛra ka tɛmɛ baara minnu bɛ sen na ko minnu bɛ yen n'o bɛ k'u jɛ u bɛ jɛ ka olu fɔ ka se ka hadamadenw ka jamanadenw la kunnafoni donc maaw bɛ na min fɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ de nin fɔ mais maa min tɛ nanzarakan mɛn o de ka ca ni min b'a mɛn donc n'an ka ɲɛmaa ninnu bɛɛ tun b'a kɛ ten walima ni olu tun tɛmɛna o taasira ninnu fɛ maa wɛrɛ kana yɛrɛ min yɛrɛ fana ta bɛ bonya ka tɛmɛ o kan parce que i yɛrɛ ka kuma de don hadamadenya ɲini ka k'i yɛrɛ ye parce que n'i ma k'i yɛrɛ dɔrɔn i bɛ kɛ fɛn sugu wɛrɛ de ye mais n'i kɛr'i yɛrɛ ye o ka fisa ka kɛ fɛn wɛrɛ ye parce que e b'a fɛ ka kɛ min ye i tɛna kɛ o ye i tun ye mun yɛrɛ fana ye i t'o fana ye donc i ka kumaw b'a jira k'a fɔ an bɛ olu cogo ninnu de la nka i ye yɔrɔ dɔ fɔ n'o ye an ka wariko ninnu ye Aziz o ɲɛ sɔrɔli a ka gɛlɛn dɔɔnin ne bolo ne ɲɛ tɛ gɛlɛya yɔrɔ la o ne ka Timor Leste kelen min f'i ye k'a yɛlɛma o yɔrɔ ka taa 2002 Timor Leste ka wari ka girin n'anw ta ye ka wuli an kɔ ka tila ka wari girin n'an ta ye ni n k'i ma ko Mauritanie ka wari ka girin n'an ta ye bila la bon n tɛ da o la Libye fana ka wari ka girin n'anw ta ye parce que n y'a ye Mauritanie ka wari la olu ka 1000 o bɛ bɛn anw ka CFA in 300 ma an ka CFA 300 o y'olu ka 1000 a bɛ komi sisan u ka 100 o bɛ bɛn anw ka CFA 30 ma nka n'a sera million ma sisan o ka ca ni anw ta ye an ka million ye an ka million ye 10,000 mais olu ka million o ye 20,000 ye e ko k'u ka 10,000 ko y'an ka 100 o y'an ka 300 ye u ka 1000 ye sɛbɛn cogo di 1000 a bɛ sɛbɛn 1000 o ye 1000 ye tɛ 1000 ye an ka 300 ye wele cogo di 1500 donc olu ka 1000 bɛ ban ka 1000 ni 500 de ma o ye n'an taara o ye jate ni an de bɛ ka fɔ ko o ye jate ye misali la u b'a fɔ ko euro dɛrɛmɛ 1 k'o ye Mali 130 ye o tɛ tiɲɛ ye dɛ euro dɛrɛmɛ 1 an ka wari 650 de ye est-ce que an bɛ ka ɲɔgɔn faamu wariko in na munna 600 e ka 600 fɔ bamanankan na ten 600 francs 600 francs o ye 600 ye o ye franc CFA 600 o ye 600 ye i ɲɛ b'a la n'i y'a yɛlɛma bamanankan na o ye 600 ye 600 mais 30 n ko 30 ye 21 kelen ani 11 mais n'i y'o lajɛ i y'a fɔ o ma ko 150 mais est-ce que 1 euro égale à 150 non c'est 600 parce que an bɛ k'a fɔ wari min ma ko 100 o ye 500 de 500 francs jɔn jamana 500 mais n'i taara Europe 1 euro 1 euro wele cogo foyi wɛrɛ t'a la 1 euro kɔ n'i taara Angleterre olu ka wari wele cogo 2 t'a la mais munna n'i nana fɛ yan nɔ n'i ko 2000 n'i y'a sɛbɛnlen lajɛ 2000 billet sɛbɛnlen na i bɛ taa sɔrɔ a sɛbɛnnen kan ko 10 000 francs
donc an bɛ k'a fɔ 50 de ma ko 2000 parce que ay Mauritanie ni 50 ta olu ka 50 de olu ka 50 mais yan ka wari kan ni ye 50 ta o dɔrɔmɛ 10 donc n'a nana an ka kan na dɛrɛmɛ 10 bɛ wari fɛn fɛn kan o bɛɛ bɛ i n'a fɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ 50 de daraja sɔrɔ donc o de bɛ bɛn burukala kelen sɔngɔ ma an bɛ ka buru san 200 ni 50 de 250 francs 200 ni 50 de mun de bɛ ka na ali ne tun la i ka nin yɔrɔ ye kuma ninnu kɔnɔna na an ka burukala kelen o bɛ bɛn burukala kelen 200 ani 50 de 250 francs mais o b'a fɔ ko 50 n'o yɛlɛma o bɛ bɛn 200 ni 50 ma 200 ni 50 de don Faransi b'an ka wari dilan n'o de ye Faransi t'a dɔn k'a ma fɔ ko dɔrɔmɛ 50 koyi Faransi tɛ 50 dɔn koyi o la ne ko n'a nana an ka kan na an ka dɔrɔmɛ 10 a bɛ bɛn Faransi fa 250 de ma parce que an ka wari a binnen don ni 5 de e m'a ye wari tɔw jate bɛ daminɛ 1 fila 3 mais an ka wari bɛ daminɛ 5 10 15 mun na ali fila kana jate tɛ daminɛ 5 la dɔgɔnɔ kana tɛ daminɛ 5 la mais pourquoi an bɛ français fɔ ali français la jate tɛ daminɛ 5 la mais mun na an ka wari jate bɛ daminɛ 5 la parce que mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen k'a b'i ka kan contrôler k'a jantolen don i ka kan na i ka fɛn fɛn gulonlen don i ka kan na a b'a janto bɛɛ lajɛlen na i ka wari i ka kalan i ka kɛnɛya armée o la Mali kunnafoninen don Faransi ka armée kan ka tɛmɛ Mali militaire yɛrɛ kan Aziz n'an bɔra olu hukumu kɔnɔna na mais an yɛrɛ kan ka se ka fɛn jumɛn de kɛ an bɛ degun minnu kɔnɔna na bi na an ka jamana kɔnɔ jamana yɛrɛ kɔfɛ an ka farafin jamana ninnu kɔnɔ an bɛ degun minnu na an bɛ se ka bɔ olu degun ninnu kɔnɔ cogo di Aziz o yɔrɔ la n y'a fɔ mɔgɔw ye n ko ka Mali problème ɲɛfɔli dabila an ka solution fɔ n'i binna kɔlɔn kɔnɔ i tɛ jɔrɔ ni kɔlɔn kɔnɔ bin ye bilen i bɛ miiri i bɔcogo de la donc Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya ɲɛfɔ kun tɛ n'a tɛ ka dɔ fara dusukasi kan donc an bɛ bɔ cogo di voilà Mali sariya min bɛ yen n'a b'o kan ko malidenw ka kuma kɛ kan ye français ye donc ko an y'a fɔ a la assise la u ka bɛn a kan u ka taa malidenw yɛrɛ lakodɔn fɔlɔ ka sariya ko Assimi Choguel ka u yɛrɛ lakodɔn u ka sariya la ne ta tɛ k'u ka bɔ yen u kana bɔ yen dɛ u k'an yɛrɛ lakodɔn an bɛ lakodɔn ni jumɛn mɔgɔ 20,000,000 bɛɛ tɔgɔ bɛ sɛbɛn sariya la non donc an bɛ taa an ka kan de don sariya la kelen mɔgɔ minnu ka baara ɲɛsinnen don sariya sɛbɛnni ma olu b'o sɛbɛn olu b'u jija o la an bɛ kalan kɛ an ka kan na ka anglais d'a kan i n'a fɔ jamana tɔw b'a kɛ cogo min na o la 8e na n k'a bɛ taa kalan n k'a bɛ tɔn kalan 8e na tɔn kirike an t'o kalan o mana bɔ an tɛ papillon kalan firifiri mais i bɛ se k'olu bɛɛ yɛrɛ kɛ leçon k'o don mɔgɔw kunna heure fila n'i ko tɔn dɔrɔn denmisɛnnin b'a dɔn n'i ko firifiri a b'a dɔn donc an ka kalan bɛ bɔ kan kalan na a bɛ kɛ métier kalan ye donc an bɛ baara de kalan sisan n'an ka kan donna ɲɛmɔgɔw b'a fɔ dugumamɔgɔw b'a fɔ donc ɲɛmɔgɔw den bɛ taa école min na dugumamɔgɔw den bɛ taa yen journalistes den bɛ taa yen sɛnɛkɛlaw den bɛ taa yen nɔ école bɛ bɔ grève la parce que ministre de l'éducation yɛrɛ den bɛ kɛ yen i ɲɛ b'a la n'a bɛ kuma kan kelen aw bɛ ɲɔgɔn dɔn adamaden bɛɛ bɛ bɛɛ nafa dɔn ne b'a dɔn e ye kunnafoni dila ye ne ma kunnafoni di ne tɛ kunnafoni ne fana b'a dɔn misala ne ye école maître ye ne de bɛ e den kalan ou bien ne b'a dɔn ne ye lakanabaga ye ne de kan ka e ni den lakana sabula e den fana bɛ ne furakɛ a bɛ ɲɔgɔn minɛ ten de o tɛ yan aw bɛɛ lajɛlen bɛ furakɛ dɔgɔtɔrɔso kelen dɔgɔtɔrɔso bɛ équipé minɛn na ka ɲɛ américain ka président dɔ nalen furakɛ farafinna ka yan m'o ye fɔlɔ munna misala sali Mali la ni yera ni jagoji u b'a fɔ karisa ye bɔsi ye dɛ k'a kɛra tubabu ye sisan voilà ka taa sɔrɔ bɛɛ ni jagoji mili ka kan ni ji ɲɛnaman don o la tubabu mana gɛlɛya min wuli k'i yɛrɛ ka kɛnɛya matarafa voilà tubabu mana gɛlɛya min wuli u t'o dan u yɛrɛ ma u b'o walankata fo u tubabu ɲɔgɔn bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ o la mais n'anw ye gɛlɛya min wuli an bɛ fɛ a ka fɔ dɔrɔn ko farafinna bɛɛ ne kelen de bɛ sen na ko kunnawolo saya ni mɔnɛ tɛ ban ɲɛngoya zana de don halisa aw ma kunnawolo wɛrɛ de dilan ka bila maintenant n'aw bɛ baara kɛ kan kelen na école privée wari bɛ bin mɔgɔ min bɛ public la basa min bɛ ka kalan o den kun kilasi 7 walima 8 na o basa kelen de bɛ ka kalan a waritigi ninnu den kun privé la mais mana privé la o bɛ ka wa 60 ni wa 80 sara la e ye Mali privé jumɛn ye ko université don k'a bɛ mɔgɔw former science fondamentale la i t'a ye satellite dilanw ni bombe bɛ dilan cogo min na i t'o ye farafinna ɲinana ɲɛɲinini de kɔ parce que n'i bɛ kalan kɛ walikan na i ka dɔnniya bɛ limité anw ka kalan kun ye dɔrɔn an ka se ka an hakilina de fɔ tubabukan na k'a fɔ ko karisa kalannen don a banna n'a sɔrɔla tubabukan fɔ de tun b'a jira k'i kalannen don faransi tun man kan tɛ ka école dayɛlɛ sabula faransɛw kilan bɛɛ bɛ français mɛn mais u bɛɛ la u ka den bɛ taa école la olu bɛ taa école la ka dɔnniya sɔrɔ fo ka tila ka na anw mago ɲɛ ci k'o dilan anw ye k'an bila sigili la Aziz i ka nin yɔrɔ ye nafa ka bon kosɛbɛ n'o ye an ɲinɛnen don ɲɛɲini kɔ ni an ka kunun maakɔrɔw ta k'a lajɛ
u kun tɛ kulon kɛ n'u yɛrɛ ye voilà i bɛ taa du kɔnɔ ni kunkolodimi tun ye maa dɔ minɛ sisan cɛkɔrɔba kelen walima musokɔrɔba kelen bɛ yen a b'i kunkolo minɛ a b'a salo kunkolodimi bɛ ban ni kɔnɔdimi y'i minɛ u bɛ ji salo k'a d'i ma walima ni bana dɔ bɔra u bɛ don tu kɔnɔ ka jiri dɔ tigɛ k'a labɛn k'a d'i ma i n'o bana bɛ tunu an tigɛra nin fɛn ninnu bɛɛ la hali ni ye jiri ma kana jiri di ninnu ma sa taa nanzara fura ni fɛn ninnu ta donc an ye olu fɛn ninnu bɛɛ bila mais olu nanzara minnu n'an bɛ ka ɲɛbɔ olu ta fɛ mais ɲɛ olu nanzaraw yɛrɛ bɛ ka na an ka farafinna kokɔrɔw ta k'o ɲɛɲini ka taa ni u ye an ye kulobilenw yɛrɛ ye kulobile minnu n'u y'u tɔgɔ yɛlɛma k'a fɔ ne tɔgɔ ye Ngolo Keita Ngolo Jara Ngolo Traoré ok i ka bɔ yɔrɔ la n bɛ min f'i ɲɛna ye o de la n y'a f'i ye n ko n'i bɛ kalan kɛ mɔgɔ ka kan na i b'a tigi ka hakilina kalan anw bɛ ka kalan kɛ sira min fɛ a tɛ anw yamaruya abada ka ɲɛɲini kɛ anw ta kan parce que an bɛ olu de ta ye an b'o de ɲɛɲini maa min ka ɲina k'a fɔ k'olu an ta in tun b'an bolo cogo min na o ta b'u bolo ten de o de la n'i ko k'an ka kan yɛrɛ mɔgɔ caman b'a ye k'an ka vɛsiw bila ko ka bɔgɔlan don o tɛ taa ɲɛ Chine médecine bɛ Afrique tilan bɛɛ taa ɲɛ mais n'i taara Chine médecine fila de bɛ traditionnel bɛ yen o donnen don ba la moderne fana bɛ yen o donnen don ba la mais munna an ta an yɛrɛ ta da an bɛ taa yɔrɔ min na Mali ko bɛ i n'a fɔ ni mɛnɛmɛnɛninw ye fɛn su sɔrɔ quoi dɔw bɛ taa n'a ye numan fɛ dɔw b'a fɔ ko yen ta an ka taa n'a ye kini fɛ dɔw b'a fɔ yen ta an ka taa n'a ye yan fɛ taasira kelen yɛrɛ t'an na parce que an bɛ ka sira fila de taama sira fila taamaba ni tile ma ga i la i sen fila bɛ sɔn k'a bila anw bɛ ten de donc anw ka kan ka ɲɛɲinini kɛ diɲɛ minɛn kuraw k'o kɛ ka an ka laadalako minnu tun bɛ yen k'u ɲɛɲini diɲɛ filɛ nin ma sini tabiya tɛ bange i bɛ hakɛ to jama bɛ hakɛ to nka ni tabiya tɛna diɲɛ kɔnɔ i bɛna tabiya kalan diɲɛ na de n'i y'a ye nin b'e ka tabiya la a yɔrɔ man ɲi i b'o bɔ a la min ka ɲi i b'o ta vɛsi filɛ nin ye bɛɛ bɛ vɛsi dɔ la diɲɛ kɔnɔ bi Japon taxi bolila bɛ taxi boli vɛsi ye mais vɛsi tɛ Japon ka tabiya ye o n ko vɛsi ye italiyɛnw ka fɛn dilannen de karavati b'a la o bɔra Croatie mais an bɛ se ka ninnu ɲɛɲini kow bila cogo di ou bien ka mɔbiliw ye k'u to yen ko ka to ka don fali wotoro kɔnɔ ka taa n ka ci la ko parce que k'o de y'an danbe la o ye fili de hali sini yɛrɛ t'o kɛ diɲɛ jamana si tɛ ten donc an ka kan yɛrɛ kɔrɔ ten k'an k'aw ka kunnafoni di so ninnu ye k'u to yen ko ka to ka jeme ta ka yaala jeme tun bɛ ta ka yaala parce que ko ma kɛ ten tubabuw yɛrɛ tun b'o kɛ o mais u nana bɔ a kalama de ɲɛɲinikɛlaw de nana ka ɲɛɲinini kɛ ka gɛlɛya wuli n'i bɛ baara k'i ka kan na i b'i ka gɛlɛya dɔn i b'a kɔrɔ dɔn i b'a nacogo dɔn wa i b'a wuli a bɛ kɛ hɛrɛ ye o de taa ɲɛ ye maintenant n bɛ segin ka na kan yɔrɔ la i b'a dɔn n'an ka kan bɔra français la sɛnɛkɛlaw bɛ se ka fonction publique sɔrɔ baganmaralaw bɛ don da la mɔnnikɛlaw bɛ don ba la an dun ko k'o de y'an ka jamana taa ɲɛ ye mais halisa o de kɛlen don bolo kɔfɛ ko ye fo jamana minisiriw bɛ ɲɔgɔn cɛ ka taa alikama sanni ɲini Russie fɛ ni dugukolo belebeleba in san 62 yɛrɛma hɔrɔnya Emirati filɛ nin ye Dubaï ye minnu ka dugu ye Dubaï bɛ dugu min kɔnɔ Mali ka indépendance ka kɔrɔ n'u ta ye a mɛnna dɛ a bɛ san 10 bɔ mais Dubaï bɛ an ɲɛ Dubaï b'a ɲɛ parce que Dubaï bɛ baara kɛ ka kan ani anglais de la mais an b'an si bɛɛ kɛ ka tubabukan kalan ka taa dɛmɛ ɲini jamana wɛrɛw fɛ k'an yɛrɛ ta ye k'a to yen donc an t'an yɛrɛ ye quoi n ɲɛ bɛ fili yɔrɔ la kan de bɛ na ni o gɛlɛya ye i bɛ mɔgɔ min ka kan kalan i b'a tigi ka miirina kalan bon n'o tigi ma kɛ e kanubaga ye a bɛ i mako sa hakilinaw de don i kun na e m'a ye an ka farafinna présidents yɛrɛw de bɛ coup d'état kɛ ɲɔgɔn na e ye tubabu dɔ ye k'a k'u la tubabu yɛrɛ tun ye jɔnni ma fɛ o parce que a ka hakilina de donnen don ninnu kun na donc a bɛ se k'u manipuler a bɛ n'a fɔ n'i ye play minɛ quoi i bɛ i ka joueurs lajɛ i bɛ to k'u jouer quoi i b'a bila a bɛ ballon tan i b'a bila a bɛ marquage kɛ tubabu ni farafinw bɛ ten de parce que tubabu ye farafin contrôler ni farafin ka kunnafoni yɛrɛ de o de ka ɲi fana ye. Aziz ni Aziz yɛrɛ ta k'a lajɛ bi i bɛ cɛsiri mun na ani i bɛ boli min na faso ye jamana ye i yɛrɛ ye est-ce que Aziz ni maa dɔw faralen don ɲɔgɔn kan minnu bɛ ka jɛ ka nin kɛlɛ kɛ n'o ye kanko ni anw danbe kɛlɛ ye farafinna bɛ se ka segin cogo min na maliyɛnw k'a ɲini ka kɛ u yɛrɛ ye Aziz kelen de bɛ nin kɛlɛ la walima Aziz ni maa wɛrɛ de bɛ jɛ ka nin kɛ. Voilà o ɲininkali diyara n ye n ko walasa an ka taa ɲɛ joona n ko fast track ye an k'an ka kan de ta k'an ka wari ta k'an sen don siyansi kow la o tɛ o sira kan maliyɛn jɔn bɛ yen k'a ka laɲini tɛ Mali ka bɔ France bolo ye an bɛ waati min na i ko bi a ka dɔgɔ kosɛbɛ a ka dɔgɔ maliyɛn jɔn ka laɲini tɛ k'an ka kan ka taa maliyɛn bɛɛ hali mɔgɔ minnu kɛlen don association ye n'u bɛ taa marche kɛ u b'a fɔ bamanankan de la donc o kɔrɔ u sago y'an ka kanko fana ye
o tɛ yan mais i bɛ taa sɔrɔ o hakili de ma yen ka se ka na n'a prévu bɛɛ ye donc ni ne y'o ye k'o kuma fɔ o kɔrɔ ye ne ni olu bɛɛ lajɛlen de kɛlen don kulu kelen ye hakilimaya la donc a nafa bɛ dɔgɔya ne ka taa n ka association sigi ka jama dɔ cɛ k'olu fara n yɛrɛ kan ne bɛ ka kanko min kɛlɛ kɛ ne ka association dɔrɔn de bɛ kanko kuma fɔ français fa bɛ ne ka association dɔrɔn de kuma non o de la ne y'a ye ni jamana ko ka bon association ko ma association tɛna jamana dilan jamais association fɛn fɛn fɛ ko bɛna Mali dilan o bɛɛ b'u yɛrɛ nɛgɛ u bɛ mɔgɔ dɔw de fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ka influence kɛ o dɔrɔn pe de don n'o tɛ ni jamakulu tun bɛ Mali dilan coup d'état tun tɛ kɛ IBK la ka tila ka Mali to tantɔ ka tila ka Mali kura ko kuma fɔ parce que jamakulu min ye IBK kɛ o yɛrɛ t'a dɔn kun min ye IBK dɛsɛ kun min ye IBK dɛsɛ o kun kelen de o dɛsɛ o kun kelen o de bɛ fili bɛ Asimi ta la o de ye laɲini ye o de ye wari ye o de ye kanko ye o de ye kanko ye u kan ka sɔn o de ma jamana minnu bɛ baara kɛ n'u ka kan ye a y'a lajɛ n'an b'u dɔw ye o la ne tɛ misali ta Côte d'Ivoire ni Sénégal ninnu kan olu ma nin de parce que an n'olu bɛɛ b'a hakili jɔnya la wa olu ma faamuyali sɔrɔ fɔlɔ ka firifiri Asie jamanaw lajɛ ban n k'olu coloniser la n ko Angleterre de Inde ni Ghana bɛɛ coloniser mais mɔgɔ bɛ Ghana ni Inde da ɲɔgɔn ma bi yan ayi Ghana Inde bɛ Ghana ɲɛ ka Rwanda yɛrɛ ta k'a lajɛ Rwanda lajɛ n ko Rwanda bɛ baara kɛ ni kiri Rwanda de u bɛ mɛn foroba la u ye anglais da la mais français bɛ fɔ yen donc hali n'an fana y'an ka kan ta français bɛ fɔ yan mais jamana ci bɛ fɔ an ka kan de la mais association ko mɔgɔ baden y'a kuma fɔ n ye ne kɔni b'a la tantɔ n bɛ taa n'a ye an ka jabaraninso la kunnafoni minnu bɛ di ni ka se ka jamana la kunnafoni i bɛ taa sɔrɔ olu fana bɛ di an ka kanw na o de kan ka kɛ o la kan fɔ kun t'a ka faamuya école fana na n ko kunnafoni de bɛ don denmisɛnninw kunna o kunnafoni fana kan ka fɔ an ka kan de la misali la k'a fɔ ko impérialisme k'a fɔ denmisɛnninw ye ko impérialisme ye jamanaba dɔ ka jamana denni dɔ minɛ k'a don a kaman kɔrɔ nafolo ko sira kan i n'a fɔ an bɛ Faransi kama kɔrɔ cogo min na a bɛ révolution de don denmisɛnninw kunna donc u bɛ wuli ne bɛ bɔ jɔnya la u bɛ lamɔ n'o ye mais n'a fɔra k'anw yɛrɛ bɛ to ka kan sigi ye anw yɛrɛ kunkan ko kuma bɛ kɛ fɔ ye tubabukan na misali la Mali bɔra G5 Sahel la o fɔ kun Faransi bɛ ɲinɛ mais fo de ka fɔ tubabukan na n'o tɛ an ka ɲɛmɔgɔw tɛ lafiya o la ne ko n k'an bɛnbakɛ ninnu tun tɛ jɔnw ye parce que ni tuma jɔlɔkɔ d'olu bolo la olu tun tɛ n'i sago kɛ mais sisan jɔlɔkɔ t'an ka mɔgɔ ninnu bolo la n'u yɛrɛ ma tubabu sago kɛ u tɛ nisɔndiya wa an ka jamana in bɛ yɔrɔ min na ko bi olu kɛlen bɛ k'a lajɛ ni ka u firifiri ka bɔ olu jɔnya ninnu hukumu ninnu dɔw kɔnɔna na o de la n k'i ma n ko Mali ko la n k'a ma kan n k'a sira bɛ yen mais n k'a ma taa fɔlɔ mun na a sira fɔlɔfɔlɔ ye min ye n'o ka nɔgɔn n'a bɛɛ o de ka ɲi k'i jɔ dɔrɔn k'a fɔ jamanadenw aw ni sɔgɔma an ka nin baara ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka jɛkulu sigi min bɛ n'i janto an ka lasigiliba bɛnkanw lawaleya ko ɲuman na mais président k'i jɔ k'o fɔ anw ye o faamuyali ka teliya wa walima ka t'i jɔ k'o kɛ discours ye k'o kalan président y'a kɛ discours ye k'a kalan ma nan'i sigi k'a fɔ bamanankan hali papier t'a bolo wa o faamuyabaga cayara n'a discours lama ye parce que a discours lama ne y'a la ka bɔ français la ne tɛmɛna parce que ne bɛ n yɛrɛ bila mɔgɔw fɛ minnu tɛ français mɛn ɲɛ b'a la parce que a bɛ ne kunna an ka ɲɛmɔgɔ bɛ kan dɔrɔn de mɛn donc n'u y'a don constitution na don min na o don su bɛɛ k'a jateminɛ don kibaru bɛ na bamanankan na n'a bɔra a bɛ sɔrɔ ka na français la n'a bɔra a bɛ na anglais la mais ni don kibaru ma na bamanankan na don kibaru nɛgɛ kanɲɛ 20 don kibaru n'o ma na bamanankan na mɔgɔw ka hɛrɛ k'u yɛrɛ kan mais Azizi bɛ ka nin kɛlɛ minnu kɛ tantôt yala est ce que i bɛ ka degun dɔ sɔrɔ a kɔnɔ bon i n'a fɔ degun sugu jumɛn fo bɛ ka kɛlɛ min kɛ maaw ka k'u yɛrɛ an ka kanko an ka bɔ tubabuw ka jɔnya na hakili jɔnya i yɛrɛ n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na tantôt sisan i bɛ taa sɔrɔ maa dɔw bɛ yen o tɛ olu ka laɲini ye menaces bɛ se ka kɛ bon fɛn caman bɛ se ka y'a kɔnɔna na i n'a fɔ ka maaw fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka olu la faamuya u bɛ fili minnu kɔnɔna na ka se ka hadamadenw faamuyali kɛ cogo i bɛ taa sɔrɔ maa dɔw bɛ yen olu ma faamu ten donc pour que i ka se k'a fɔ maaw ma a ye na an ka jɛ ka nin baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ ka nin taabolo ninnu ta f'i ka fɛn dɔ de f'u ye kun kelen mun ye i bila o la i bɛ k'a kɛ kun min kama taalen ɲɛfɛ a bɛna nafa min lase jamana ma ani jamanadenw ma mais i bɛ taa sɔrɔ baara kɔnɔna na degun caman b'a kɔnɔ adamaden mana kɛ fɛn o fɛn min na degun dɔ b'a kɔnɔ ayi degun fɔlɔfɔlɔ min tun bɛ ko in na kosɛbɛ o tun ye a kunnafoni tun bɛ labɔ cogo di parce que ne ye n ka hakilina dilan ka bɔ n'a ye k'a fɔ Mali marabaga dɔw ɲɛna i b'a dɔn o tun bɛ miiriya ko kanko a tɛ sɔsɔ ko mais k'e ɲɔgɔnna denmisɛnnin k'e bɛna se ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen labɔ nin kalama cogo di o de tun fana tun kɛra olu ka gɛlɛya ye ne ko n ko ne de ka hakilina don n b'a dɔn n bɛ bɔ n'a ye cogo min na n ko cadre ta dan ye dɔrɔn k'a kalan dɔrɔn k'a fɔ dɔrɔn k'u kunnafoni la a banna olu ta dan olu kana la kuma fɔ n ko ne b'a dɔn n bɛ population labɔ a kɔnɔ cogo min na fo bi ne filɛ nin ye ka plateau e ye ne lakodɔn jumɛn fɛ bɔlɔlɔ sira bɔlɔlɔ sira bɔlɔlɔ sira de ye révolution derrière recours k'a sɔrɔ mɔgɔ faga tɛ
mɔgɔnɛn tɛ ɲɔgɔn buruja tɛ karisa ka ɲi karisa man ɲi o tɛ fili bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn o y'an ka sariya sunba de ye. Aziz, olu kɔfɛ dugu ninnu kɔfɛ yala i ye nafa dɔw sɔrɔ i ka nin baara ninnu na? Bon, folikanw b'a la, fɛn wɛrɛw b'a la, maaw yɛrɛ k'a ka baara in timinandiya don i la, k'a jira la k'a fɔ i bɛ nin baara min na i cɛsiri hali bi anw bi ko an bɛ ni dɛmɛ olu n'a ɲɔgɔnna o bɛɛ ye a nafa dɔw ye. Est-ce que olu fɛn ninnu dɔw bɛ yen i bɛ ka olu sɔrɔ wa? Bon, an bɛ folikanw sɔrɔ tuma caman, mɔgɔ caman b'an dɛmɛ, mɔgɔw b'an dɛmɛ ni hakilinaw ye. O de la an bɛ tunkarankew fɔ kosɛbɛ parce que olu bɛ yɔrɔ minnu na u bɛ kanko tiɲɛ kalama, olu bɛ kanko yɛrɛ prévu caman d'an ma, hali n'a sɔrɔ an y'a dɔw kun tigɛ an ka débat la n'u y'a lamɛn sisan u b'an wele u b'a fɔ i tun bɛ ka nin ɲɛfɔ tantɔ ne bɛ nin yɔrɔ in na nin bɛ tan nin bɛ tan o b'o ɲɛfɔ an b'u fo o la k'u waleɲuman dɔn. Bon mɔgɔw kun ko mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen k'a man d'u ye n'o ye jamana marabagaw ye, dabalibanko kɛra mun ye jamana marabagaw yɛrɛ de tilala ka fɛɛrɛ kɛ ne yɛrɛ ka taa assise la walasa ka taa kuma fɔ ko yen de y'a fɔ yɔrɔ ye. Mais bi an ɲɛ b'a la alhamdulila ni don kibaru banna u bɛ Mali kura taasira la na bamanankan na ka sɔrɔ k'a fɔ français la. O tɛ yan mais a min bɛ ka na bamanankan na n'i y'olu lamɛnbaga lamɛn o ka ca ka tɛmɛ français ta kan. Bon ni jamana ɲɛmɔgɔ kumana walima cakɛda dɔ marabaga kumana k'i ka hakilina faamuyabaga cayala dɔrɔn i dɛmɛ ka di, ça veut dire k'i kun tilenna dɔn na i ɲɛ b'a la. Donc olu bɛ yen ani an bɛ ɲɛmɔgɔ ninnu yɛrɛ an b'u fo kosɛbɛ an encourager la. Mali cakɛda presque Mali cakɛda tɛ yen min mɔgɔ dɔ ma deli ka ne wele kan fɔ. Mais k'a fɔ karisa n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ ni karisa bɛ ɲɔgɔn bolo la n'o tɛ palais mɔgɔw bɔra ne ka ci kalama aw bɛɛ ɲɛ u bɔra kalama maliden clan bɛɛ ɲɛ palais mɔgɔw kɔnɔ. Donc o kɔrɔ a ka d'u ye mais a kɛcogo de tun t'u kɔnɔ, an bɛ k'a kɛcogo de f'u ye an bɛ taa n'u ye dɔɔni dɔɔni de parce que i bɛ se ka hakilina dilan mais a labaarabaga o tɛ se k'a dɔn i n'a fɔ e ye o ye diyagoya de ye. Ne bɛ se ka nin hakilina in ɲɛfɔ scientifiquement cogo min na Choguel Nasimi si tɛ se k'a ɲɛfɔ ten parce que u si ma yen recherche kɛ bɛɛ n'i ta de don o de la n ko université de bɛ jamana dilan voilà donc olu kɔni yɔrɔ la an bɛ waleɲuman dɔn ni foliw sɔrɔ tuma bɛɛ. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɔ hali bi aw sogolen don Pinal TV jabaranin de kan n'o ye aw ka jamukan mandi ye fasojɔ kɛnɛ hali bi an n'aw balimakɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Aziz Traoré. Aziz, dakuruɲɛ laban min b'i fɛ bakuruba la jamana kow la jamana ɲɛmɔgɔw la kanko la nafolo la. Voilà komi mɔgɔ caman yɛrɛ ye dɔn ni kanko kɛlɛ de n'o tɛ ne kelen tɛ kan fɔ e yɛrɛ tɛ k'a fɔ wa n bɛ ka dɔn fɔ ne bɛ yɛrɛ ka kɛlɛ la o de la n ko e fana bɛ ne ka association na mais ne fana bɛ na wuli n fana bɛ kɛlɛ kɛ filakan ka fɔ n'aw bɛ baara kɛ n'aw ka kan ye aw b'aw ka kan bɛɛ de la mais bamanankan yɛrɛ ka bila a ka kɛ filakan yɛrɛ siɲɛ kelen quoi. E ne bɛ ka kuma kan jumɛn cɛ dɔ bɛ nin ka fɔ i ɲɛ b'a la misaliya ni kuma dɔ bɛ français la n'an bɛ ka kuma ɲini bamanankan na an b'o lajɛ o bɛ jumɛn ma filakan na a b'o ta dɔrɔn a b'o don o nɔ la k'an ka kan giriya n'a ye. O ye bari ye halisa Mali autorités ka Mali kura ko Mali kura fɔra bamanankan de la a ma fɔ filakan na a ma fɔ sɛnɛfɔkan na donc ka bamanankan in don langue officielle ye n'o kɛra i b'a ye kunnafoni bɛ n'an ka kan na a bɛ faamuya kiiri bɛ k'a la wa u kan ka wari kan o ye wari fana falennen ye donc école ka na la a bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni donc u ka jamana fonction publique kulu an ka kan na mais malidenw ka Mali kɔrɔ politique miiri a dabila a tɛ Mali jɔ mɔgɔ kɔrɔ ninnu ka miirina a tɛ Mali jɔ a t'an dɛmɛ u ka gɛlɛyaw lamɛnni dabila ni maa fɛn fɛn bɛna gɛlɛya f'i ye n'a ma solution d'a kan dɔrɔn tɛmɛ kana la a kunnafoni cari karisa de ye nin tiɲɛ karisa de ye nin tiɲɛ non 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 karisa ye nin tiɲɛ a bɛ ɲɛ cogo di o de ko don olu de intellectuel ye mais diplômé ko tɛ dɛ parce que mɔgɔ kalannen sugu fila de bɛ n bɛ kalan ka na mɔgɔw bɔ dibi la ani n bɛ kalan ka na n ka kalan waso yira donc ala k'an kɛ mɔgɔ ye minnu bɛ kalan kɛ ka na mɔgɔw bɔ dibi la mais an kana na kalan waso yira kosɛbɛ. voilà. O kumana hali bi aw ka jamukan mandi dɔ ni o ye fasojɔ kɛnɛ ye Pinal TV jabaranin sanfɛ ani aw balimakɛ tun don hali bi n'o ye Aziz Traoré. Aziz Traoré i ka folikan globalement jamana kɔnɔ jamanadenw ani an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye an ka transition ye an b'u fo kosɛbɛ ka d'a kan u bɛ ka baara minnu kɛ ani u bɛ ka u jeniyɔrɔ fin jamana ye côté mun na hali n'u ma se k'a bɛɛ lajɛlen kɛ parce que hadamaden i b'i seko de kɛ i tɛna se k'a bɛɛ lajɛlen kɛ o kumana u bɛ ka fitinin min kɛ hali bi an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ye k'u cɛsiri hali bi fasojɔ la k'u cɛsiri hali bi fasodenw ye u bɛ kɛlɛ mun na u b'a la anw de ye anw yɛrɛ fana bɛ mun na an b'a la olu de ye an b'a la jamana de ye n'i y'a mɛn jamana ye ko jamanadenw n'i ko jamanadenw fana ko jamana o de la jamukan ye an ko fasojɔ kɛnɛ an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ tilennenya ani jɛlenya ye jamana ka jɔ an ko ma ba ka tile kɛ jam jɔ.
i ka folikaw bon n bɛ bɛɛ lajɛlen fo transition ka jamanadenw lamɛn dɔrɔn ka jamanadenw ka laɲiniw don ba la ko n'i bɛ fɛ ka taa joona i bɛ taa i kelen nka n'i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan aw bɛ taa aw caman donc transition kɛlen don ka sira min ta a bɛ ka taa o la joona o ye armée ye mais n'a bɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan a k'a bɛɛ fara k'a ka taa n'a ye o de la ne taara joona ne y'a kɛ n kelen n nana joona fo ka na aw ka plateau kan walasa an ka nin hakilina in kɛ badabada ye fo aw ka plateau de fana k'a cari a ka don jama kunna an ka taa caman o la an bɛ taa yɔrɔ jan o bɛ tiɲɛ voilà ça c'est vrai o kumana an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn aw tun sogolen don Pinal TV jabaranin de kan aw balimakɛ n'aw dɔnkɛ n'o ye Cheikh Mahamud Si ye ka taa fara ka fɛn min di Aziz Traoré an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh aw kan bɛn waati wɛrɛ